Wartaroran bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Ni y'an sigilen kunnafoni di balan kɛnɛ kan. Tantala. Wartarore bi ye juma ye. Lahɔrɔma don don. An bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala k'an ka bato minɛ. Amina yarabi. Ala ka jamana diya. Ami. Ala ka jamana basigi. Ami. Ɲinifɛn Ala k'o sabati. Wartarore jugu minnu kun dalen bɛ an kan. Bakari Ala k'u kun ta ka bɔ an kan. Ala ka basigi ni sabati don jamana in kɔnɔ. Ami. Wartarore juma o juma jɛ ka fɔ kumasoba in kɔnɔ. Karamɔgɔ Daba Tunkara. El Haja. Anw ka lajiba. Ale de bɛ a ka fatiya dugawu kɛ. Ni karamɔgɔ ye dugawu kɛ maa o maa n'i y'i bolokɔrɔta k'a mun i ɲɛ la yanni tile bɛ bin a bɛ minɛ furuko baarako cɛ minnu bɛ yen n'u mago bɛ muso la muso gɛnɛ minnu bɛ yen n'u mago bɛ cɛ la maa minnu bɛ yen u ma mun n'u y'a mun katigɛ ne cɔri maa bɛ na jɔ cɛgɛnɛw fana ma mun i den dɔrɔn i ka mun k'a lajɛ ba ni karamɔgɔ ko fatiya y'i bolo fila kɔrɔta a politiki ma yɔrɔ a bɛ tila k'i kanto ko fɛn dɔw b'a la ko f'i k'a sɔrɔ so o de y'a kɛcogo ye ni karamɔgɔkɛ y'a ka fatiya di o tuma a b'a tɔ de to kɛrɛfɛ aw bɛ ɲɔgɔn ye di ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta ka ba la dɛ a bɛɛ bɛ se ka den ma fu wa Ala ka hinɛ karamɔgɔ bɛɛ fɔ la k'i ka kɔsɔn ni koso to i kɔngɔ na ko karamɔgɔ nana Ala kama karamɔgɔ ye min kɛ siɲɛna la karamɔgɔ ye min kɛ wurudi la karamɔgɔ ye min kɛ kaliwa la e bɛ se k'o sara o tuma ale t'a kɛ Ala kama wa abada ayiwa Ala ko bɛ o ye tiɲɛ nka karamɔgɔ ka dugawu n'i ma dɔɔnin di to dugawu sɔrɔ ka ɲa dɛ o tuma yaasa ka dugawu jaabi dugawu k'a minɛ i sago bɛ min na o ka sɔrɔ f'i ka fɛnnin dɔ de pan kunna i ma ye a bɛ fɔ ko fute a dɔw de b'a fɔ ayi dɛ n ta ye Ala ko ye n b'a d'aw ma Ala n'a kira kama Ala ko bɛ o nka ni minɛ ka bila da o fana ka fisa ni da lankolon ye o b'a jira k'a fɔ jisuma feere a nafolo minɛli t'a baraji sɔrɔ i b'o ɲɛdɔn Bɔgɔ Tarawele ni y'an sigilen kɛnɛba in kan Bɔgɔ Tarawele karamɔgɔ ni waati la a bɛ Konakiri a t'an bɛ taama la n'o ye journalisiya baara ye Ala ye ɲuman ta cogo min na an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka segin n'o ɲuman ye Bɔgɔ Tarawele ni kana anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan Bɔgɔ Tarawele karamɔgɔ ka dugawu karamɔgɔ tatɔla kɔni a ɲinɛna ni ka kilisi kan tigɛ dɛ dugawu in kɛcogo kilisi karamɔgɔ ko dun ye fɛn dɔ ye ni karamɔgɔ m'i bila fɛn na n'i y'a kɛ i ye gasigɛ dɛ o tɛ tiɲɛ ye ni karamɔgɔ ko min i b'o de kɛ n'a ko k'i ka min to ni ko wɛrɛ ɲinina tɛ i b'o to dɛ karamɔgɔ dugawu a tɛ sɔrɔ ten Bɔgɔ Tarawele o tuma nisɔndiyalen don an fari fonnen don an bɛ Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la Bɔgɔ Tarawele Bɔgɔ Jabate an de ye bi kunnafoni lasebaaw ye nka baara in Jɛgɛfo ɲɛmaayaso ale de b'a tɛntɛn Bɔgɔ Tarawele kunnafoni min kan ka di k'a jateminɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni k'a sugandi ɲɔgɔn fɛ kuma minnu bɛ fɔ Bɔgɔ Tarawele sɛbɛnnikɛlaw de b'a sɛbɛn anw bɛna anw sigi k'an da las'a ma Bɔgɔ min ye kuma ye toden ye n'i ye dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ bamananw ko tuguni ko kuma de ye wara ye ale de b'a fɔ b'a minɛ bamananw ko tuguni kuma ye ji ye ji bɔnnen tɛ cɛ bilen o ta y'a bɔn dɔ la ma bɔn minɛn kɔnɔ dɛ o tɛ bɔnni ye o bɔnni ye dugukolo de ye o ni dugukolo y'a min ka bɔ o y'a kɛlen ban pewu ye Bɔgɔ Tarawele an tɛ nin bila dagirinda la an b'a fɔ Ahmed ye ale k'a bolo la maa kunnafoni kɛmɛ k'a da sɛbɛ kɔrɔ sɔsɔn o bɛɛ bɛ Jɛka Pep Bɔgɔ Jabate naamu o ko tɛ ko fantangɛni faama ko kɛ foyi tɛ ni malo cɛ kunko nabaliya kɔ ne ko balaya cogo bɛ di Bɔgɔ Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona joona la révélation nin y'u ka bɔko 600 ani 13 ye Bɔgɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Prosper Ki Prosper ko n tɛ se Bɔgɔ Tarawele o tɛ se ka n tɛ se mago dilan a ko Mali ka transition Bɔgɔ Tarawele san 2020-2022 utu kalo ale tile 18 Bɔgɔ Tarawele ni jateminɛ kɛ an bɛ san 2 kɔnɔ Mali a bɛ camancɛ fanga la sɛbɛnnikɛla ko a ko ni nin dɛsɛra ne ka tiɲɛ f'u ye i jugu sara a ka tiɲɛ panparanba f'u ye a ko an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan Mali bɛ dabolo min na bi Prosper Ki de y'a sɛbɛnɛ a Bɔgɔ a ko Mali taabolo man ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye san 2 in lajɛ ni k'a kimɛ Bɔgɔ Tarawele i tulo kɛrɛbɔsigi jaabi min bɛ di kimɛli na o de ye poutre ani foyi poutre ani foyi foyi ma ɲɛ
sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'o ye Prosper qui ye a ko utukalo tile 18 san 2020 malidenw de wulila k'u jɔ Bɔkari Tarawele ni ka kɛ cɛ kelen ye hakilina kelen ŋaniya kelen Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ka dafiri sabu u y'a jateminɛ Bɔkari Tarawele a don in kama Ibrahim Boubacar Keita a dɛsɛra n'a dun ma k'a fɔ k'a dɛsɛra a nana malidenw de kama o tuma ka taa ka bɔ yen maa wɛrɛ ka na sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw nana ni kana tɔ laban u y'a yira k'a fɔ n'o ye colonel Duru ye Bɔkari Tarawele olu kɔni wulila malidenw de ka wulili kɔnɔna la ni kana se ka baara tɔ kuncɛ olu kɔni bɛna baara kɛ ni malidenw ka hakilinaw de ye maa ti fɛsɛfɛsɛ malidenw fasago ye fɛn mun ye Bɔkari Tarawele malidenw ka hakilina ye fɛn mun ye olu b'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko u ye maa min ta ni ka kɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye o de ye colonel Bandaw cɛkɔrɔba b'a ka foro kɔnɔ tuma min na u taar'o sama ni kana n'a ye k'a kɛ jamanakuntigi ye Bɔkari Tarawele ni ka jamanakuntigiya banfula don a kana sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛkɔrɔba ye Bɔkari Tarawele ale kɔni y'a kantigɛ da yira don in kama ale kɔni taara wele kana k'a sababu kɛ malidenw sɔnbaa ye ko n'a kɛcogo ma ɲa a maloya t'ale la ka baara bila ka taa dɛ a jagoya bɔla a la de sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele fanga ale tɛ nɛnɛ ka bila a ko min ye Bandaw ye juru kun nana sama ani colonel Duru ni ɲɔgɔn cɛ a bila n t'a bila nin kɛ n t'a kɛ a ma ɲa min kɔ min ye colonel Duru min ye Bandaw wele ni k'a kɛ jamanakuntigi ye u y'a cɛ ni k'a bila kɛrɛfɛ i bolo min ye si don mɔgɔ la o bolo kelen de b'a labɔ o don sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min ye vice président ye a don in kama n'o ye colonel Hashimi Goyita Bɔkari Bandaw kɔni bilalen kɛrɛfɛ ale kɔni ye a sigi jamana kunna Bɔkari Tarawele ye a n'a jɛɲɔgɔnw k'a yira k'a fɔ olu min ye baara kuncɛ olu de b'a kɛcogo dɔn olu de b'a ɲɛdɔn wa Bɔkari Tarawele olu de bɛna kɛ malidenw sago ye ni ka kɛnɛ furan k'a jɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ a ko min ye colonel Duru ye u sigilen tuma min na Bɔkari baara kɔni dɔndɔnima la sabu min ye CNT Bɔkari o sigili la a kɛra sama-samani belebeleba ye n bɛ don a la n ti don a la a ko n'i y'o sigili yɛrɛ lajɛ maa dɔw taara ni ka don CNT la u m'a ɲini hali dɔɔni k'u to sunɔgɔ la ni ka sin k'u tɔgɔ sɛbɛn ten k'a sɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu tɛ demandeur ye dɛ olu ta la o tuma Prosper k'i ka kuma lakika don dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ wa min kɔni ye fanga ka se k'i da don tulu la Bɔkari Tarawele f'i ka kɛ sɔrɔsiw kɛrɛfɛ maa ye Prosper k'i ye min sɛbɛnɛ f'i ka kɛ sɔrɔsiw kɛrɛfɛ maa ye n'i kɛr'o ye i da bɛ don tulu la a ko kɔrɔmasuru ye mun ye Bɔkari Tarawele min ye gouverneur ye ka taa bila préfet la Bɔkari Tarawele ka taa bila ɲɛma caman na k'a bɛɛ sɔrɔsi ye bi a bara taa o yɔrɔ minnu fana filɛ Buwa Jabate ne ka faamuyali la m'a fɔ Prosper k'i ma tiɲɛ fɔ dɛ nka o yɔrɔ dɔw bɛ yen sɔrɔsiw ka ɲi Bɔkari Tarawele hali bi min ye Prosper k'i ye a ka kuma a ko n'i ye jateminɛ kɛ ɲɛmɔgɔ sigi caman bɛ yen Bɔkari Tarawele k'a kɔni kɛn bɛ tilatilaliw ye a baara ta cɛkɔrɔba n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale jalakila min ye tilatilali ye maa famille d'abord min ye o hakilina in ye hali bi ko bɛ senna jamana in kɔnɔ dɛ Prosper k'i ko a ko ale ye ɲininkali dɔ kɛ maa dɔ bɛ min bɛ cɛmancɛ fanga kolo girimayɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye an sera bi mɔ dɛ ko kunun de ma ɲa bɛɛ fanga nali an ka jamana in kɔnɔ san 1991 malidenw ye wulikajɔ min kɛ président Musa Traoré k'a yira k'a fɔ bɛɛ fanga ka don jamana kɔnɔ hakilina kelen kunkelenna kelen taabolo kelen Bɔkari Tarawele maa ka n'i da don bara kɔnɔ bilen o tuma ko malidenw ye wulikajɔ min k'o la dɛ k'o kɛra fufalaki ye foyi ma ɲɛ o waati o tuma maa minnu sara o waati dun a kɛr'u la kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele o tuma ko n'i y'a mɛn ko sɔrɔsiw nana bi Bɔkari k'u nakun filɛ nin ye ko sabu ko baara de ma ɲɛ politikimɔgɔw bolo o tuma min ye sɔrɔsiw ye dɔ kɔni da don bara kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko jalaki min taara ni ka civiliw sɛgɛrɛ n'o ye politicien civiliw ye Bɔkari Tarawele k'e ko jalaki kelen tɛ taa ka sɔrɔsiw sɛgɛrɛ de sabu ko baara kɛcogo Bɔkari ko yɛlɛma don bɛ a la ni malidenw tun nisɔndiyalen don malidenw tun bɛ ka tigɛrɛ fɔ a daminɛ Bɔkari Tarawele ko malidenw min bɛ bi n'u sigilen bɛ dimi kɔnɔ n'u sigilen bɛ nimisa kɔnɔ bi k'o de ka ca fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Faransi ye an ye juru tigɛ ka bɔ an n'olu cɛ ni k'an tɛgɛ di Irisiw ma Bɔkari Tarawele jan ko Irisiw bɛ se ka n'an dɛmɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o kɛra mankan belebeleba ye Mali n'a dɛmɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye dunkojuguya bɛsɛnkɔniya o kɛlɛli an ka jamana in kɔnɔ maa minnu bɛ jamana wari ta ni k'a buruja min ye les 5 colonels ye u y'o kɛlɛli daminɛ o tuma k'o taara yɔrɔ jumɛn bi ɲininkali
ɲininkali kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari ko n'i y'a lajɛ baara kumaba caman danbe u ɲɛ kɔrɔ Bakari Traoré magamakuu la fɔlɔ mun de kelenna magamakuu la min ye malidenw jigi wari la wa Bakari Traoré a tɔ tora san 2 ye san 2 in kɔnɔ mun ni mun de bɛna se ka kɛ a baara ta élection bɛ an ɲɛ élection mun kan ka kɛ n'o ye député kalafili maire kalafili jamanakuntigi kalafili référendum Bakari Traoré ko ninnu kɛcogo bɛna ɲɛ ka kɛ malidenw sago ye wa kɛcogo ɲɛ yɛrɛ ka bɔ a la a bɛna se ka kɛ ka bɛn n'a waati ye wa ayiwa kɔni o ka bɔ a la a bɛ kɛ dɛ ayiwa i sigi o kan a bɛ kɛ Bakari Traoré min ye o élection natɔla ye Bakari Traoré n'a dun ma k'a kɛcogo la min fɔra ka tɛmɛ maakɔrɔlenw ma n'o ye fangakɔrɔ maaw ye ko Prospère ko dɛ ayiwa o kelen kana fɔ kolonel Asimi n'a ka maaw ma dɛ o maɲi dɛ a k'u kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ Bakari Traoré ni ka baara kɛ ni jɛlenya ye tilennenya malidenw ka hakilina ye jama sara min kama a kana se ka kɛ fu ye wa ne bɛ min fana fɔ ka da o kan o de ye dumunifɛnw sɔngɔ ka jigin kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la révélation kɔnɔ Prospère ale ka sɛbɛnni don Jabate a bila n t'a bila a bɛ ni filan cɛ o ye tiɲɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon maa min ka fasiri ye nin ye o ye Awa Suwayidu Traoré ye Awa Suwayidu Traoré a ko min ye kunbɛn belebele ye min kɔni n'a bɛna kɛ lamɛrikɛn jamana kɔnɔna na décembre kalo nata tile 13 ka se a 15 ma san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ k'anw ka faso Maliba k'a welen tɛ ka taa sɔrɔ la n'i ye baara in ta k'a lajɛ lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi n'o ye Joe Biden ye a y'a jira k'a fɔ nin lajɛrɛ in senfɛ min ye o ni farafin jamana caman ye a fɔ farafinna yɛrɛ mumɛ bɛɛ sa kɛ minnu kɔni lajɛrɛ in senfɛ u n'a kɔrɔfɔ caman fɔ ɲɔgɔn ye filaninteriya minnu b'o ni farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye lamɛrikɛn jamana ni farafin jamanaw ye o kolo bɛ se ka giriya cogo min na k'a dili don wa ko n'i y'a lajɛ min ye nin lajɛrɛ in ye a kunfɔlɔ bɔla ka kɛ maa min fɛ dɛ o de ye Barack Obama ye Barack Obama ale ye wele bila jamanakuntigi 15 ma a fɔ jamanakuntigi 50 ɲɔgɔn ma a waatinin na min bɛna san 2014 kɔnɔna ma min senfɛ i b'a ye k'a fɔ ala ka hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la a n'a ka gouvernement maa dɔw olu kɔni wulila ni ka taa wele jaabi wa i b'a ye fana farafinna jamanakuntigi caman bɛ yen o ni Barack Obama a n'a furumuso e ko u ma photo ta wa k'o kɛ souvenir ye n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a ye nin kunfɔlɔw bɔla ka kɛ n'i y'a ye kun filanan fana b'a fɛ ka boloda i b'a ye k'a fɔ kun fɔlɔ i b'a sɔrɔ kun ne yela o la o filanan min bolodatɔ filɛ min ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi ye bi donni kama n'o ye Joe Biden ye cɛkɔrɔba a kɔni kɛn bɛ ka wele bila ko kuratu farafinna dugu caman ma min baaraw i n'a fɔ n datula la cogo min na décembre kalo nata tile 13 ka se a 15 ma san 2022 lamɛrikɛnw ka jamana kɔnɔna na baara in bɛna taa kɛ ye o yalima ko munna anw ka jamana ma wele nka n'i ye Joe Biden ka kɔrɔfɔw lajɛ a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana hakilinajigi n'i y'a ta k'a lajɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la a ka fanga dafirila nin sɔrɔdasi la ka kelenw fɛ ka bɛn utu kalo dɔ ma san 2000 n'i y'a ta fɔ 2020 n'i y'a lajɛ o senfɛ i b'a ye k'a fɔ Union africaine anw ka jamana e y'a dɔn o kun y'o tɔntɔnden ye o kɛla sabu ye ni ka anw ka jamana ni k'a dulon nanzarakanfɔlaw ko k'a suspend o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a tilala ka bila a ka minɛn kɔnɔna na nka n'i ye kow lajɛ ko kura min ye coup d'état filanan ye min bɔla ka kɛ mai kalo dɔ san 2021 min kɛla sabu ye ko kura ka se ka anw ka jamana ni k'a sen bɔ ko caman na anw bɛ tɔn caman kɔnɔna na anw yɛrɛ ye tɔn caman tu tigɛ o ɲɛmayaso u ko faso Maliba k'a sen ka bɔ kow la fɔlɔ yanni kow ɲɛma ka jɔ n'i ye kow lajɛ k'a minɛ o dɔw fɔ bi an bɛ den k'an dɔn na wa n'i y'a lajɛ Union africaine kɔni anw da tɛ o kuma caman na bi na wa o de senfɛ dɛ Joe Biden ko tant que anw ni Union africaine tɛ kuntilennana ka sabu kɛ min ye sɔrɔdasiw ye olu de bɛ fanga na n'i de ye sɔrɔdasi fanga ko fɔ min ye bɛɛ y'a ye n'o ye démocratie ye e b'o da kɛrɛfɛ o kɛn bɛ sabu ye min ye anw ka jamana ye a k'i kɔ don a la ka farafin jamana wɛrɛw wele min kɔni n'o kunbɛn baaraw bɛna taa kɛ décembre kalo nata tile 13 ka se 15 ma san 2022 lamɛrikɛnw ka jamana dugukolo sanfɛla la wa a jirala fana k'a fɔ min ye jamana caman ye minnu n'olu wele bɛ nin kɛnɛ kɔnɔna na u bɛ se ka hakili falenfalenw kɛ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛ laban bana min n'o nana munumunu salo kɛ diɲɛ kɔnɔna na n'o ye covid-19 ye a kɛla sabu ye ka ko caman jɔ min ye sɔrɔdabolo caman ye ka dankari kɛ o la kanango min ye cɛkɔrɔba ye n'o ye Joe Biden ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi a ko da na se nin bɛɛ lajɛlen ma wa min ye anw ka jamana ye hali n'a sɔrɔla an n'u tɛ kuntilennana ko waati ni don nataw kɔnɔna na ni jamana n'a seginna cogoya la k'a bila a ka minɛnw kɔnɔ Union africaine mana lakodɔn bɛɛ ka taa se CEDEAO n'a ɲɔgɔnkow ma ko min ye lamɛrikɛn jamana k'a na segin k'i tɛgɛ di faso Maliba ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Awa Suwayibu Traoré
Bokar Tarawele ne bɛ n tigɛ don tuguni l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Mohamed Haidara Chérifukɛ Bokar Tarawele a ko min ye Emmanuel Macron Faransigaw ka masakɛ k'a ye worobinɛ datugu Mali ɲɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele nin ye kɛlɛ de daminɛtɔ Mali ni Faransi cɛ. Bokar Tarawele kabini Mali kɔni ye Faransi gɛn Bokar Tarawele barikani k'u ka koso ni kasaw cɛ. Ambassadeur a k'a ka minɛnw cɛ. Bokar Tarawele Faransi a bɛ man kun a tɛ ɲinɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Mali ye maloya mun ta ni ka Faransi sɛgɛrɛ. E ko Faransi n'a ta to Ala mɔden. Sɛbɛnnikɛla ko Bokar min ye Faransi kɔni tajuru sara o de kɔni dugu jɛnbɛ. Sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Faransi bɛ Mali ni ko caman minnu ni ɲɔgɔn cɛ. Bokar Tarawele k'an bɛ sɔn ka nin ye an nin kini kan dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko nafolomuguba dɔ de bɛ bɔ Faransi. Bokar min ye dɛmɛ ni dɛmɛ ye ni ka se farafinna ma kɛrɛnkɛrɛnna Faransi a ye jamana minnu mara Mali yɛrɛ nin bɛ a mugu la. Sɛbɛnnikɛla ko miliyari kasabi caman don n'u nana kɔlɔnbaw ka taa bila min ye musow ka dɛmɛ ye denmisɛnw ka dɛmɛ jamana yɛrɛ ka dɛmɛ nafolomugu y'a ka ca fo ka dama tɛmɛ Faransi jamana kuntigi ko n'o ye Emmanuel Macron ye ko wari mun n'a kan ka na Mali kɔnɔ k'u y'a tigɛ a tɛna bilen. Ale b'a tigɛ kɛ bawo gɛlɛya b'a yɛrɛ da la ye a kana anw ta kɛ tɔgɔ ye. Sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele min ye nafolomugu ye Bokar ko n'a kɔni tigɛra Mali la tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye a ko n'i y'a lajɛ Malidenw na Bokar Tarawele maa minnu bɛna degun sɔrɔ a la a bɛ t'i jɔ fo maa 7,000,000 ani tila ye. Nka dɛmɛ in di fura dama kana bugɔ sisan la san caman kɛla kɔnɔ Sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele n'o ye Mohamed Haidara ye Mohamed y'a yira k'a fɔ min ye nin hakilina in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ min ye waati laban ye Faransi ale kɔni ɲɛ nana bilen kɛrɛnkɛrɛnna jamana kuntigi a y'a yira k'a fɔ Anglais olu ka kɛlɛkɛcɛw bɛ barikani na min ye olu ka kɛlɛkɛcɛw bɛ MINUSMA la olu y'u yɛrɛ salo ka bɔ Sɛbɛnnikɛla ko a ko Koniwarikaw fana y'u kana bɔ olu fana ka kɛlɛkɛcɛw bɛ MINUSMA la olu fana kɛmɛ k'u yɛrɛ salo o kuma olu fana bɛna taa ko min ye Togokaw ye Bokar Tarawele olu fana ko Bokar ko olu bɛna ko lajɛ fiɲɛ ta fan na don na nataw la Sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele n'i ye ko jateminɛ maa minnu bɛ k'u yɛrɛ yɔlɔni ka bɔ Mali kɔnɔ Bokar k'a dagosi de ka bɔ ni yɔli ko n'i y'a lajɛ maa si t'a kɔfɛ o de ye Faransi ye Faransi de bɛ k'u kɔnɔna suruku Faransi de bɛ k'u su Faransi de bɛ k'u ban Mali la a ko n'i ye nin ko in mɔmɔ Bokar Tarawele Emmanuel Macron an y'ale la maloyali mun kɛ dɛ ale de bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen yuguba wa ni nin maloya bɛ taa kaburu kɔnɔ Sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele min ye nin nafolomugu in ye Emmanuel Macron a y'a kumakan fɔ a ka masakɛ bulon kɔnɔ min y'u ka kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ n'o ye Le Monde ye ale kɔni y'a ta ni k'a santalama k'a yira diɲɛma la o tuma min kɔni Mali ni Faransi cɛ ye Bokar Tarawele ko cɛw i ka choix bɛ ka da fara na ka dɔ k'o ka fara kan fɛn tɛ ka bɔ a la nɔgɔya ko kuma tɛ ka fɔ a tɔ bɛ ka kɛ gɛrɛntɛ karatata ye Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ min ye Mali ni Faransi ye Bokar a baara ta an dun tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye sabu Faransi ale de ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya di ye Bokar Tarawele hali ni jɔnyajuru olu de kɔni tun y'o da an kan ni k'an bɛnbakɛw k'u mara ni k'an bɛnbakɛw k'u don dɔngɔda fɛ o tuma bi Bokar Tarawele an kɔni y'a yira k'a fɔ anw yɛrɛ ɲɛ yɛlɛla ten sa u bɛ min dɔn an fana b'o dɔn min kɔni ye Faransi ye an tɛ jɛn n'u ka diyagoya kisɛ bilen o don dɛ Sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele min kɔni ye Emmanuel Macron ye ale kɔni dabali nana ban nin waati la cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye min ta ka Faransi sɛgɛrɛ hali bi ale bolo sogo kan don Emmanuel Macron a ɲɛ bɛ bilen a b'a ɲɛ cɔngɔn fɛn de b'a ɲɛ na wa Bokar Tarawele hali bi a dabali bannen don a b'a ɲi ɲimi a kɔni ko bi ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi ka Mali ko laban lajɛ ale Emmanuel Macron a tɛmɛ ka min labɛn Mali kama ko ɲuman tɛ dɛ Sɛbɛnnikɛla ko a ko waati dɔ dugu jɛra Bokar n'o de ye bɛn ni kelenya ye bolodi ɲɔgɔnma n'a dun ma k'a fɔ ko Faransi bɛ an kɔ Faransi bɛ anw nɔfɛ juguya la Bokar Tarawele mun de tora n'an tora farafarali la Bokar Tarawele Faransi laban bɛ se an na dɛ an ka jɛ ni k'an ŋaniya kɛ kelen ye ni k'an bolo di ɲɔgɔn ma janko ŋaniya taabolo ni kungilenna minnu bɛ yen janko sɔrɔsiw ka hakilina ye fɛn minnu ye o baara ka kɛrɛnkɛrɛnnenya Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'an dun ma jɛ k'o kɛ Bokar Tarawele min ye Faransi ye n'a y'an ka politicien cɛkuma dɔw sɔrɔ ni k'olu bila a ka jɔ kɔnɔ a ko min ye les 5 colonels ye Bokar k'u ka baara kɔni k'a bɛ tiɲɛ dɛ o politicien n'a taa jamana wɛrɛ ka Mali tɛ Sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele n'i ye fiɲɛ ta fan lajɛ maa 7,000,000 n'a kunkan fɛn o tuma k'olu k'u labɛn sɛgɛn kama dɛ
France ka nafolo tigɛra Mali la o kuma min ye France ye a bɛ ka jamana wɛrɛ wele u fana k'u ka nafolo tigɛ Mali la bon tɔɔrɔ ko jamana caman de bɛ lisi kan dɛ minnu ka nafolo tigɛ Mali la ko nin y'a daminɛtɔla de ye o kuma ko an ka jalaji mini dɛ n'an tun bɛ ka kuma fɔ dɛ k'a ma se fɔlɔ o daminɛna ka bi coup d'état do i bɛ k'a la an ka kɔgɔji ni jalaji dɛ ko bɛɛ k'i pɛrɛnna mini ye ko bɛ kɔfɛ dɛ Mohamed Aïdara nin ye ale ka sɛbɛnni ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi sɛbɛnni don l'indépendant ka fara Mohamed Aïdara kan Jeka pub k'a feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Njɔ Bokari mbala tɔgɔ bɛ di Usazi Boye Jabate ni ye n tɛgɛ to ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min u k'a ma ko la révélation o don la révélation Masasi nin ye a ka fasiri ye a ko cogo di Masasi ko ni janto ma kɛ bɛɛ ni anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ anw ka sigida lakanali baaraw ma Modibo Kɔnɛ n'a min kɔfilɛ joona e ko anw ka forêt classée minnu bɛ a laban a tɛna kɛ guanzangolo ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye forêt classée ko ye hakilina jigi min ye i n'a fɔ i datula la cogo min na maa minnu y'an mara n'o ye tubabu kulobilen ye olu kɔni ye yɔrɔ dama dɔw latigɛ u nalen kɔ faso Maliba in kɔnɔna na ni ka o yɔrɔ k'a fɔ maa kana munumunu ye jiri kana tigɛ ye wa sogo kana fa ye min ye forêt classée ye n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni a nafa belebele de b'a la bawo dugu ka ɲɔgɔn fori min ye nin forêt classée ninnu ye e ko a ɲɔgɔn fori sirilen tɛ u la wa u ka ɲɛnɛmayali la n'i y'a lajɛ min ye Kuluba forêt classée ka taa se Tienfala forêt classée ma Faya Buguliji Bawule nin bɛɛ lajɛlen kungokolo fantan bada o kɔni Bamakɔ dafɛ ani Bamakɔ lamini na n kɔni kɛ bɛ lafiya yɔrɔw ye wa a bɛ kɛ sabu ye sisi jugu minnu n'olu bɛ bɔ mobiliw ni bolimafɛn wɛrɛw fɛ ani usines fɛ ninnu fɛnw de nin yiri ninnu ka se ka kɛ ka a gaziw ni k'a sama ka bɔ fiɲɛ kɔnɔna na an bɛ fiɲɛ minnu n'an b'a sama ka bila n'i ye ko in lajɛ min ye wulikajɔ ye fasiri kɛbaa ka fɔ la n'o ye Masasi ye Masasi ko min ye forêt classée fɔlɔ min n'a datul'o la dɛ ko n'i ye o lajɛ ko baaraw ninnu donna kabi san 1935 n'o ye san 1935 ye wa ko n'i ye a ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan eaux et forêts olu kɔni de bɛ wulikajɔ la min bɛ se ka kɛ sabu ye forêt classée ninnu o bɛ se ka makaran cogo min na wa n'i y'a lajɛ e ko o forêt classée kelen minnu mun ye ji ni kungo lakana tigilamaw ye n'o ye eaux et forêts ye ka taa se ministère yɛrɛ ka service technique dɔw ma e ko olu ka taa se mairelakaw ma olu le kɔni fara bɛ ɲɔgɔn kan ni ka jɛjugu ni k'o siri jamanadenw tɔw kɔ kan bawo nin forêt classée ninnu ka se ka don a tu la ka mansinbaw ta ka jiri belebele ninnu tigɛ ni k'u halaki k'u da k'u kɛ sarabɔ ye walima k'o kɛ dɔgɔ ye min kɔni ni mobiliw bɛɛ bɛn i b'u chargelen de ye charbon na a kulu i yɛrɛ dabaliya bɛ ban nin b'a la ka bɔ mini ko ni janto ma kɛ ka taa sɔrɔ la anw y'an tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn dɔ fana na dɛ o sɛbɛn in o b'a jira k'a fɔ nin forêt classée ninnu ko u bɛɛ lajɛlen ni lakanali ka kan u lakanali a fɛɛrɛ a ka tigɛ o tɛgɛ sɛbɛn in fana tɛgɛ nɔ bilalen a kɔnɔ ko bɛ fɛn minnu fɔ o de ye kabi san 1935 min ye anw ka jardin zoologique ye ka taa se parc national ma nin bɛɛ lajɛlen de kun classé la k'a fɔ minnu salo kana kɛ nin kɔnɔna na a ka lakana min ye ji ni kungo lakana tigilamaw ye olu k'u hakili don u la ko yalima u b'a la k'u ka baara ka se a hakɛ la wa ko n'i ye ko in lajɛ ko in kɔni kɛ bɛ jigi wɔɔrɔ ye bawo faso Maliba min ye FAO ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ni janto ma kɛ min ye kɔngɔ ye waati ni don nataw kɔnɔna na nin forêt classée ninnu kɔni mana tunun na bɛɛ e ko ji a kɔni a bɛ dɔgɔya a dɔgɔyalen kɔ ni ji ma sɔrɔ yalima sɛnɛfɛnw ɲuman bɛ sɔrɔ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye 100 sarala 15 e ko o forêt classée n'o kɔni tun bɛ faso Maliba kɔnɔna na bi na 100 sarala 5 a fɛ 6 n'o ye 6% ye o de bɛ forêt classée ko kun kan o kɔni kɛ bɛ jigi wɔɔrɔ ye ministre Modibo Kɔnɛ k'a ka i kɔfilɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na n'o tɛ anw kɔni anw tɛna foyi sɔrɔ ni guanzangolon tɛ wa n'i ye hectare 150 bɔ ɲɔgɔn ko lajɛ o de kɔni kun ye forêt classée ye Tienfala kɔnɔna na min kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ san 1939 wa bi na min ye o hectare ninnu ye e k'o bɛɛ lajɛlen ma dun k'a ban wa titre foncier minnu feerela maa wɛrɛw ma n'o ye particulier ye wa ko n'i y'a lajɛ a datula maa dɔ tɔgɔ la n'o ye
kindi batili kindi batili ko ale mata yoro belebele do ko ntige ka titri bo o lawa o titri ko no operateur économique ye kindi batili mbaraye wa mi hectare bishegi bonyongo ay titri dla ala forêt classée mi no fleni ye faya ko kata zandigila fanvelala wo ko ningala sabu ye ma chama ngo ninga wuliga joke ka kule ka bo ka nyeshi onga ministre soma nyo nyeshi ma sigida la kana libaro ko ni jando make ni wuliga jo make ni haglina munu fleni kata so joy kuve wal makata titri bo yoro la ka kumbulo yiruka halaki ka da ko ni ko tabulo mi mande abeka sabu ye jagungo ambala ko mi hami ambala ko mi ngele ko kele kwa na ke gwanzangulo ya mulu ni ngwe sebe mina ya sama ka bo la révélation ko nana masazi aka fasiri bortore ni mami korotoro sanfɛ fɛn ta la kalama a b'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka kunkolo siɲɛ info matin sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Christelle Kone Christelle bortore n yɛrɛ denmuso don Christelle bɔgɔri a ka kalimu ka di a ko an ka taa yanfoyi la bortore ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli ka jɔ kɛ sigiɲɔgɔnw balimamaw bortore u na ɲɔgɔn fɔ a ka ɲɔgɔn banɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye yanfoyi la n'ale kofara i b'a fɔ ko min ye sanu dugukolo ala kɛmɛ ka yanfoyi lasɔn sanu na bortore k'a daminɛ dugu daminɛ fo ka taa dugu Mali frontière la i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen sɔnsɔnnen bɛ sanu la sɛbɛnnikɛla ko bortore kunu alamisa n'o bɛnna ni novembre kalo tile 17 bɔgɔri kɛlɛ jugumanba de kɛra dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ dugu fila min n'o ye kalako bɔgɔri ale ni kalanna n'i ye jateminɛ kɛ bɔgɔri ni dugu fila ye sigiɲɔgɔnmaw ye badenmaw don teriɲɔgɔnw don baarakɛɲɔgɔnw don nka kunu u ye marifa ta ɲɔgɔn kama sɛbɛnnikɛla ko marifa in a taara tacogo jumɛn la bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ fiyɛfiyɛ dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɔgɔri o fiyɛfiyɛ in kɔnɔ bɔgɔri min kɔni ye fiyɛfiyɛ in ye bɛɛ lajɛlen ko olu de fa dugukolo don bɛɛ wulila k'i disi gosi yan ye anw de fa ka dugukolo ye yan ye anw de ta ye n'o ye kalanakaw ye ka taa bila kalakokaw la bɔgɔri fiyɛfiyɛ in kɔnɔ denmisɛn minnu ye sanu bɔ daminɛ bɔgɔri u ye kurukuru de sama ka bɔ yen a taara kɛ i b'a fɔ ko kabako sɛbɛnnikɛla ko min ye yɔrɔ in ye sa i ma nin munumunu cogo cogo i bɛ sanu ni mari janɛ i b'o de sama ka bɔ bɔgɔri o de filɛ ni kana maaw ɲagari ni k'u fitinɛ bɛɛ lajɛlen ko n'a dun k'a fɔ yɔrɔ in sɔnsɔn bɛ sanu na o tuma anw de fa dugukolo don an tɛ fɛ bilen aw minnu y'anw sigiɲɔgɔn ye o tuma aw ka ye nin fiyɛ kɔnɔna la a ye taa ka bɔ yen furugufurugu cayara a ye taa ka bɔ yen kumalankolon cayara a bara ta ni dugu fila bɛɛ bɛ ka i den ka sanu de bɔ sabu bolola sanu don a bɛ kalanaden min ale de ka yamaruya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye furugufurugu nalen bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen n'o ye kalako ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu de ta don min ye olu dugudenw ye olu nana min ye tɔnbolomaakinnaw ye bɔgɔtɔrɔ maaw ma ko de bɛ munumunu salo kɛ ka na sanubɔ la olu ka kɛnɛ kan o tuma k'i yamaralen bɛ i ka dɔ sara n'i ma dɔ sara u b'i gɛn ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔtɔrɔ dɔ sara o de digira min ye kalanakaw la u ko olu de fa dugukolo don olu bɛ se ka taa sanu bɔ u fa dugukolo kan cogo di ka tila ka wari bɔ k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma o tuma min ye kumaw ye a yɛlɛn na ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko dusuw nana bɔ ɲɛw nana bilen a mana ta bɔgɔtɔrɔ de min kan ka fɔ da kɔnɔ fɔra k'o ban o bannen tuma min na bɛɛ lajɛlen kari ka don i ka so kɔnɔ min bɛ se ka min ta o y'o ta bese sisi kalasi bɔgɔri u y'o ta yankadi ni yen ye sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔri i b'a fɔ k'an bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la i b'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔtɔrɔ n'u ye u ka lasasiw ta gudenw min ye besetigiw ye olu bɛ se ka dɔw tulo lajɛ k'a ko kun pata bɔgɔtɔrɔ min ye dɔ kɛrɛ k'a sɔgɔw la bɔgɔtɔrɔ a ma ɲa min kɔ maa saba sina ka sa ten yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko min ye maa yirika mun joginna o tɛ kɔnte k'o ban a k'o dɔrɔn tɛ ko ye bɔgɔri u y'u ɲɛmaci ka kɛ ɲɔgɔn kan min ye kalanakaw ye u y'u kari ka taa min ye kalako kɔnɔ ka tasuma don fɛnw na kalakokaw fana y'u kari ka don kalanna u ka kalanaka minnu bɛ yen ka tasuma don u ka sow la bɔgɔtɔrɔ a kɛra tiɲɛni kɛnɛ kan da de ye tajuru sara sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni kalanna ale mɛri dangan filanan bɔgɔtɔrɔ u ka so ka t'o bila u ka mobili la bɔgɔtɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra bugurijɛ ye o baga mɛri ma
sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔrɔ n'i y'a lajɛ min kɔni wele bilala faamaw ma yanfoyi la Bakari faamaw kɔni nana ka na basigi don ko la banabaatɔw taara ni ka na n'olu ye Gabriel Touré la Bamakɔ su kɔni Bakari olu bɛ bolola morgue la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni a bɛna lajɛ ji ɲɛma jɔlen la sabu min ye ni dugu in fila dɔrɔn tɛ dɛ n'o ye kalanna ale ni kalako ye mɔgɔ tɔrɔ dugu o dugu bɛ yanfoyi la cercle kɔnɔ furuku kɛlɛ banbali a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ sanu ko kuma in ye wa sanu nana mɔgɔw ka sigida sanu ye sigi gɛlɛya yanfoyi la dɛ sanu maɲi kɛlɛ mun bɛ yanfoyi la bi Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla n'o ye Christelle Kone ye a ko jamana ɲɛmɔgɔ a baara ta u y'u seko n'u damayira kɛ Bakari Tarawele u dɛsɛra de ye a ko min kɔni kɛlɛ ye n'a dajara dɔ la k'a sɔrɔ n'a dajali man kan a ko dɔ in b'a ta bila cogo di a ko kɛlɛ kɔni a tɛna se ka ban o cogoya la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye waati bɛɛ lajɛlen de ye min ye yanfoyi la cercle ye Bakari min ye sigiɲɔgɔnmaw ye balimamaw u bɛ marifa ni bese ta ɲɔgɔn kan ma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sanuko kelen nɔfɛ o de maɲi dugu jukɔrɔla sɔnsɔnnen don sanu na tɛ ni maa wɛrɛ bɔla ko kana ka na aw kɛlɛ sisan o tɛ sanu la wa aw farafaralen bɛnbaliya kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele ni ka kuma kun cɛ a ko min kɔni transition ɲɛmaw ye Bakari Tarawele u man k'u sigi k'u bolo fila d'u sen kan u ka wuli joona u ka se ka taa kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sabu sokɔnɔna minɛn jeni bolofɛn tiɲɛ ni bɔra fɛn mun na u tɛ ko denni ye ka nin kɔni ye cour d'assises juge kɛlen ka baara sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Christelle Kone ale ka sɛbɛnni don info matin ka fara Christelle Kone kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo bɔ Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'inspecteur maa min ka fasiri ye nin o ye Nuhum Konare ye Konare ko min n'a fɔ i da tula sanuko kuma min na dɛ ko sanu tɛ hɛrɛ ye sanu filɛ ka kɔlɔlɔ se sanu ɲinina don fana ma yanfoyila kelen in kɔnɔ dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Jalɔn Fulala min ye yanfoyila commune dɔ don kɔni sanu damadingɛ o de firila maaninfin kan maa 7 olu kɔni tola sisi la olu fatula min ye maa kelen bɛ o banana fo bana cogo ka jugu kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ maa 7 in fana na maa 5 b'a la olu tɛ maliden koyi olu maa 5 o ye Burkina jamana ka denw ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin baara cɛjugu in ye nin kasara in a kɔni a bɔla ka kɛ n'i y'a lajɛ fasiri kɛ b'a ka fɔ la alamisa n'o bɛnna novembre kalo tile 10 ma san 2022 nɛgɛ kaɲɛ 18 waati aw ka yanze anw fana bɛ yaminɛ anw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn waasa anw bɛ fɛn min nɔfɛ damandingɛ in kɔnɔna na n'o ye sanubilen a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na wa n'i ye ko in lajɛ o kɔni tora dama an da dilan i b'a sɔrɔ sentan in de fanga dɔgɔyala wa walima sentan in de fanga bonyana wa dama de filɛ ni ka firi maaninfin kan ten minnu kɔni tun b'a kɛnɛ kan ye ko olu ma dɛmɛ don dama firilen kɔ wa minnu bɛ damandingɛ bɔgɔ dugu ma ka se ka dɛmɛ don u ma o bɛ taa s'u ma waati min na maa 7 fɛn dugukolo kɔni dafirilen min bɛ b'a fɔ kɔlɔ o dafirilen i dala ni kɔni ka sɔrɔ sa fo n'o bɔra ala yɛrɛ yɔrɔ wa bɔrɛ b'a dɔn dingɛ in n ye munumunu salo kɛ Narena sanubɔyɔrɔ ale ni Mali ni Laginɛ frontière o fɛnɛ sanubɔyɔrɔ n'u ye kɔlɔn sen dɛ Bakari bɛ tila ka dingɛ dɔ de sen kɔlɔn in kɔnɔ dɛ u b'u ta kɛ taa di sa i b'a fɔ ko tigɛ ye damandingɛ dɛ o de y'o ye o kɔlɔn sennen ka jiginɛ o tɛ kɔlɔnba ye o kɔlɔnba in dɛ u bɛ tila ka wo de sen o kɔrɔ dɛ a dɔw bɛ taa fo mètre 50 fo mètre 100 u b'u ta kɛ taa de sa n'anw ka wari dun bilala sanu na u b'u ta kɛ taa ye sabu sanu tarasi bɛ yen o tuma u bɛ taa sanu tarasi de nɔfɛ sa fo ka t'u bolo da kisɛ kan n'a ma ɲa min kɔ sa i b'a mɛn ko dama firila maaw de bɛ kelen k'o jukɔrɔla sɔnsɔnɛ o de bɛ se ka firi ten dama firi bɛ filɛ nin ye nin ma bɛn ninnu kɔni ye nin se a dafirila u dala ka bɛn alamisa tɛmɛlen ma novembre kalo tile 10 san 2022 nin nɛgɛ kaɲɛ 18 waati damabɔla wɛrɛ minnu n'olu n'a yɔrɔ kun ka surun olu kɛlen ka bɔ a kalama u ye wulikajɔ kɛ waasa dɛmɛ bɛ se ka don o baarakɛɲɔgɔn ninnu ma cogo min na u bɛ taa s'u ma waati min na maa 7 olu kɔni olu fatula maa 5 i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na o maa 5 olu bɛ bɔ Burkina Faso wa n'i y'a lajɛ ko kura min ye commune de Jalɔn Fulala ye o maire n'o ye Burama Sidibe ye Burama Sidibe ale ye kunnafoni ni ka sɛbɛntiya fasiri kɛbaa ye a y'a jira k'a fɔ ale bɔla a kalama waati min a ye dɛmɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ waasa min ye maa minnu n'olu kɔni banana hali n'a sɔrɔla maa jogitaw ka ca a la ale ye dɛmɛ don u ma waasa o bɛ se ka taa yanfoyila SSRF la cogo min min kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ o wulikajɔ kɔni a ma se ka kɛ sababu ye maa
maado ni ko kisi koy ko dugo do ne bege mamunu fatula ala ku hine ka dusuma ukoro munun bana ledo ala ku ka bana ni ka afiye fana bo mi ye damaye akona ben na fulo se mama balaga na fulo sorodo dana fana ko abe kasara ke bode wate ako abegele ya ni we sama mi na ya sama ga bo el inspecteur kono nuhum konare aka fasiridu kuma kai amiti yasani ti wasa aman kunjanoi obebe Jeka pip. Usazi buwaje wate? Nego bala choko bedi. Kalande buwaje wate. Nte usasi. Bortrawre. Neben tika do jona. L'inspecteur. Kisa kelen fili. Sebenigala tokoye bamanande. Bortrawre ako angata buluka somugu la. Commune 1. Mumbei. Sebenigala ko buluka somugu policiso. Na tume wele kuno 12e arrondissement. Ministre de la sécurité aleye sebendobo. Bortrawre policiso B. Ninga kiun toko dala ninka minye toko kura dala. Okuma 12e yelamana ninka ke commissariat de police de buluka somugu ye. Sebenigala ko ako ejejugu laba oye nyuan churo ye. Ako minye bamancha wale bortara wure demison bambe sebema ninga ke chieni kene kan dai boshimolo she itate minye kati ninda kan marfa ka jo maula ubolo nan folo kan traki ka koko taka jigi mauka sokono ite so mun kibara don bortara wure ko de nyonya lembe dugu bakono kusigi ko nala sebenigala ko bortara wure minye ni demiseni manani ye u ka barati dore ye bortara wure shuma ko ka ba ninga tasira da maunye kala shini katabla pisolo la Marfa de marfa nu ya dajo ila ika moto jigi ka bi ka moto kan telephone mun bi bolo anika saki ni ma dini pasa galea ubekisa dembo inife wa suru faledu sebenigala ko bortoro de uyo dama min ke commune insigi konna la kuncilita ba sebenigala ko menanga ko la ni torala a bela jilembe nyugon dafe aku minye alamsa doya dofe novembre ko le temps temene bortoro de minye moto doye uyo chue moto chue ni bogari u manani de bituka chieni ke nyugon fe ngani doyi uye jamfa ke kelena ma saba o tara moto ko ni chue bortoro ninga ta moto fere moto danflo ube ko clap mamina nani na inflan kana balula okuma wari kwani bogaru be ko tla o yu sigi ka tla ka ba le nyagoron tai ali droma kelo mota ka damo ale fene bora ka rafa ka be na yaw nyena borto ale fene mune ke wari atras minye police so la no yibuluga so mu police so ye ninga taka anyefo police ye ako ne terike do be u ka barate do re bamanchi ako u ye moto do shunya ka ta fere awar bukun bogaru minye police ye u ya lame sabu matida nanfiki dalakana ani nyeji madoika wari ya mina ka sigi ka lame aye fon fo bogar tarobde manunu kan bogar taro ko bashita la okuma ane e mina ke blankoro folo sabanigala ko bogar minye mako folo nye ale de to ko marle ko ni fono na to na fono na ti sabu na folo mu nga dale mo moto shwani la no kuma ni ale moi sabanigala ko marle ko ni ya to nyogon yoro fo ukanga soro yoro muni yoro munna bogar taro minye bulgo so mu commissariat ye o commissaire ba no ye commissaire principal Drissa Samake beko mako Roger ale krefe aka dangan no ye commissaire ibaye ka fo Modibo Kajara u kwa mako OPG wartarode uluko ni wulla unuka chedo sabu minye bamanchi warna la donna ka fo abisoron yorola amna litna ke balan ble sabanigala yira ka fo mamunun be nube ka nyine uje nyon fe nulu de kara sababu ye ku la ko fo wartarode o ma folo o yi chuma no ye Boubacar Samake kwa ko Ivo bamanchi folo ni mabende sebenigala ko ako minye maflana yi otoka ko Adama Konate ukoma ko Wezi ma sabana oye Umaru Konate ukoma ko Bulbi walma way bado nimbe ebe sirno munu nganga fota nimbe sisa demsen haraperu ga sirno de bulbi walma sécurité bulbi atoko bi abo sebenigala ko boto de ni ma saba usina ga tatika taka doka ala magele ya ko mumna le bari utaruka sogonna la no ye Boubacar Samake Ivo utaruka sogonna dodol maka fuye ka laje bari minni sogonna lajele u boran minni marfa jugu flaka no ye pistolet automatique et PAE bari marque russe
sɛbɛnnikɛla ko min ye marifa kisɛ min bɔra ye a dagosi ka bɔ o tuma marifa wɛrɛ bɔra n'o ye bamanan marifa ye o tɔrɔ o fana salola ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko min fɔra min ye u jɛ ɲɔgɔn fɛ o de a taara kɛ lakika yɛrɛ ye ninnu ye zonw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye oroze n'ale ye bulukasomugu komisariya ye o komisari ba ale kɔni y'a yira k'a fɔ o de u y'u sɛgɛsɛgɛ k'u lajɛ u bɛɛ lajɛlen jɔngɔla fɔ k'olu kɛra sababu ye ka moto min minɛ maaw la u ye maa min fa u donna maa min ka so kɔnɔ k'o jigilatigɛ k'a tɛ se ka dan ka ban ko diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔ k'olu ka baara de ye tali ye su ye ni banbagaciya n'olu m'o kɛ k'olu tɛ lafiya. wa i y'a ye an bɛ to ka dimi droit de l'homme kɔrɔ sinon ninnu bɛ jɔ de k'u fa. an bɛ mun ɲini ka taa ninnu bila an ka kaso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɔn Tarawele maa min kɛra sababu k'u ladɔn u y'a yira k'a fɔ ko siga kɔni t'a la k'u bɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ o tuma olu ye moto min suɲɛ dɛ n'olu jɛɲɔgɔn maa naaninan ma y'o la dɛ k'o de kɛra sababu ye n'ale dimina ka t'olu kofɔ ko n'o tɛ k'u bɛɛ ye zon ye o fɔlen min ye bulukasomugu komisariya fana ye ale fara maa 3 tɔ kan o tuma u labɛnnen bɛ u ka sɛbɛnfura labɛnnen bɛ u bɛ taa da min ye tribunali kɔrɔ wali juges bɛ sɔrɔ k'a lajɛ ni min ka kan o kaso bɛ sɔrɔ ka taa da u kan ye. b'a y'u ɲɛna bari wari ma d'ale ma jɔngalo bɛɛ de bɛna jɛn k'a y'u ɲɛna. kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ bamananden ale ka sɛbɛnni don. Wajabate bamananden ka fara inspecteur fasilojɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn dɔ k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune nin ye Mohamed H Mayiga baraminɛ kalanden don nin y'a ka fasiri ye Mohamed H Mayiga ko mun bɔnɛ de bina anw ka sɔrɔdasi denmisɛnninw ka Tɔnbukutu kɔnɔna na ni ka taa pompiste Ibrahima Cissé ni k'a ninkɛnɛ karaba ni ye ko in ta k'a lajɛ min ye novembre kalo tile 11 tɛmɛlen ye o su fɛ ka bɛn juma ma a sufɛla san 2022 i b'a ye k'a fɔ nin sɔrɔdasi denmisɛnnin fila e ko Ibrahima Cissé o min kɔni n'o kɛla sababu ye k'o bɔnɛ a nin na o ye station feerela ye pompiste do nanzarakan fɔlɔ ɲuman n'i y'a ta k'a lajɛ a ka station ani stade municipal ni ɲɔgɔn cɛ ni min kɛ yɔrɔ in bɛ yen n'o ye baara in ye maa kofɔlen ninnu u taa yɔrɔ kɔrɔ don tuma bɛɛ olu kɔni bɛ t'u fa fo ka u pan u ja kan n'i y'a ta k'a lajɛ nin don su n'o bɛnna juma ma novembre kalo tile 11 tɛmɛlen san 2022 i b'a ye k'a fɔ u kɔni nana u bɛ kolokala la ɲɔgɔn nɔfɛ o ni su jeli maa fila u bɛ ɲɔgɔn na u bɛ olu kɔni minɛn bɛ u tɛgɛw ma Bɔjabade a ɲɛfɔ tu wɛrɛ la sa sufɛ bogotigiw kɛ n'a ma fɔ ten a bɛ faamu aw tɛ su jeliw ye wa maa t'a faamu ten a wɔlɔwɔla Usazi n ma se i ka niveau la fɔlɔ a wɔlɔwɔla tɛmɛna ye Bɔjabate o ni su jeli ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ e k'u jɔyɔrɔ mana bɛn Ibrahima Cissé ka station kɔnɔna ma wa o kɔni ɲɛ da u kan bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Tɔnbukutu dɔn diinɛ matarafa an bɛ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ waliyu 333 o dan bɛ yɔrɔ min na Mali kɔnɔna na o de ye Tɔnbukutu ye wa diinɛ minɛn bɛ bala min ye diinɛ bolofaramisɛn tɔw ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni sira bɛ taama Tɔnbukutu kɔnɔna na h'a ka jan Mali fan wɛrɛ fɛ nka bolofa bɛ Tɔnbukutu ta kan wa n'i y'o lajɛ fana kɔsada ye ne b'a ye k'a fɔ denmisɛnw fana ka diinɛ ko o de fanga bonya an bɛɛ wa n'i y'a lajɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin maa minnu ma o de ye wajulikɛlaw ye bawo olu de bɛ diinɛ fɔ k'a kanu don denmisɛnninlakaw la waasa sira kuntan taama ani kolokala ko kɛ o ka se ka dabila wa min ye Ibrahima Cissé ye Ala ka hinɛ a la o min ye banbaatɔ in ye k'a to a ka baara de la station kɔnɔna na ni maa ninnu n'o ye sɔrɔdasi denmisɛnnin ninnu u milen kɔ k'u fa ni sufɛ bogotigiw kɔni tɛgɛ minɛn bɛ u fɛ u nana s'ale ka station kɔnɔna na u nan'u jɔ kolokala kan fɔ ani manamana ko kɛ ni manamana kan fɔ la a dusu kɔni tiɲɛ kojugu a y'i kara a dusu kan a y'a ɲini u fɛ ko karisa yan ye ne ka baara kɛ yɔrɔ ye jɔn ko Ala b'a la ka min kɛ nin ye aw ye taama a y'aw jɔ kɛrɛfɛ aw ka bɔ ne ka station kɔnɔ a ye kumajugu bɔ a da kɔnɔ ninnu maa fila ko dulɔ min b'u ɲɛna dulɔ m'u ɲɛ bila wa u sina k'u ɲɛsin Ibrahima Cissé ma k'a ba de bɛ wolo u b'a tan cogo min na u b'a bugɔ ni bolokuru ye ten a tɔ kɔni mun ye u ka marifa de bɔ sa ni ka bugu cɛ a la a bugɔ kojugu u y'a bugɔ fo k'a da su dayɔrɔ la u maa fila n'i ye ko in lajɛ u kɔni u ye formation min kalan ko m'o bɛɛ lajɛlen ladegi maa ko fɔlen na juma tɛmɛlen su wa n'o bɛnna novembre kalo tile 11 ma ko 8-6 tun t'u kɔnɔ dɛ 8-6 dama o ka fɛgɛ cognac likɛri n ko de y'a farimanbaw ye likɛri o modèle de awɔ
Ni ko inda ka lajɛ nunu kɔni fale u kun t'u cogo kɔrɔ la u kun t'u yɛrɛ bolo u kelen ka nin baara in kɛ e k'u ma taa n'u yɛrɛ ye wa maa kofɔlen maaw de nana ni ka na dɛmɛ don Ibrahim Cissé ma o min ye banbaatɔ ye k'a ta ni ka taa n'a ye Tombouctou CSRF la e ko o ye mago ɲɛ wa u tilala ka taa n'a ye urgence la urgence kɛrɛnkɛrɛnnen olu ye dɛmɛ don a ma wa dɛmɛ in u ma to dilan u ye sanga kungurunin i b'a ye maa kofɔlen a kɔni a faatula bugɔlida in fɛ kulekan kɔni bɔra Tombouctou denmisɛnninkaw fɛ k'a fɔ ko yan ɲɛ ka ɲini min ye sɔrɔdasi ninnu ka ɲɛmɔgɔw ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ u ye nin waleya jugu min kɛ ni maa fa taara bɔ a la ka maa nin bɔ a la k'a ko k'a ɲɛ ka ɲini k'u ka siri nin dan na aw n'a mɛn maa minnu kanali kama n'a fɔra k'aw bɛ taa ba olu ma k'u bugɔ k'a sabu kɛ ko minfɛn bɛ aw kɔnɔ ko nin t'a bolo ko a tɛ se ka to senna ta n'a tola ta a bɛ kɛ sabu ye jamana ni k'a buruja wa min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa ye kɔrɔfɔ da o tulo kan e ko ni maa fila u m'u ɲini k'u ye jamana wa u yela koyi u yela wa u minɛna ni k'u datugu maa sigi an sigi bɛ k'a ko tɔ kɔnɔ sa a bɛna bɔ da min fɛ baraminɛkɛlanen n'o ye Mohamed Hashim Mayiga ye ale min ye fasiri kɛ a ko n'a bɔra Daouda da la o fana na kɛ fasiri ye k'o dalenbaw tulo kan nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Mohamed Hashim Mayiga ale ka fasiri Bɔbɔ Tarawele n'i ye nɛgɛ ta gɔngala n'i y'a bila gɔngala tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ kunnafoniw tun sumana ka kan kun